commission des agences de voyage du Mali informe l'ensemble des pèlerins que les inscriptions pour le Hajj 2026 sont ouvertes. Elle invite toute personne désirant accomplir le Hajj 2026 d'aller s'inscrire rapidement auprès de l'agence de voyage de son choix, en insistant sur le respect des procédures établies pour sécuriser le voyage et faciliter l'obtention des documents nécessaires. La clôture des enregistrements est fixée au 31 décembre 2025. Une date butoir à ne pas franchir pour tous ceux qui souhaitent accomplir ce cinquième pilier de l'islam en Arabie Saoudite. Après le 31 décembre 2025, aucune inscription ne sera autorisée. La commission invite les fidèles musulmans à aller s'inscrire dans les délais afin d'éviter les désagréments des dernières minutes. Elle rappelle que la réussite de cette organisation repose sur une anticipation des inscriptions, une meilleure coordination et une collaboration étroite entre les agences de voyage et les pèlerins. Les agences de voyage assurent qu'elles sont déjà prêtes à recevoir les inscriptions et accompagner les pèlerins tout au long du processus. Tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ dugutaa tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka galon bɔ an da. Sama mone bi malion jorona ko nu hamina ko do o de la sama mone ma fen fara ka wari cili musakaw kan wa aka no ni mali wari ci siro be amada o made sama mone bi do fara o de kuna wari ka ni wari bonisi awo ni wari bonisi ko ni awa sani ke o ken sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne credit la abonnement télé fuka tase kurani di saralima o pe bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone konti la ka sani were ke na ye walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yere la aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walima App Store ka soro ko to sebe ni sama mone yi odi kuna wari be augmenter sama mone ireta awo ireta ni ireta Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji deumo au munu ye danaya takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara hera la ka segi hera la dumunun kay berebereli kay nam mogo be jien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur min to ba no fe no e Amadou Maïgaye ajora joro la nyemogo ya ko fenfen ajora joro la ka nisoja mogo la ka mogo berebere ka koto mogo tala mogo te mindo ka nyeira mogo la anyo barade soro dunya la mukele kono ako ka aw bela jele la dunya silame munu be Mali kono ani munu sigiro beno do diye jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe on damne na kaba o mana aw munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono agence dunya akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke jugo nyuma kalaw bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya aw ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla aw ka bolo ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jolewun olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bolo kuma do o ka busa ne de singa di agence Dunia Travel Service jenyu ankele mimbe aw ka hiji ni aw ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la
immeuble station Soma Yafula Kulukoro sira dala o pana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni car kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ kalo tile 12 san 2025 septembre kalo an bɛ ale kɔnɔna na bi sɔgɔmada in na maa min bɛ ka se ka kumaw bila bɔlɔlɔ sanfɛ aw ka se k'a ye o ye Falayi Keyita ye Keba Jalo o bɛ ale kɛrɛfɛ Sinacor Mali ni ale ye Mali chauffeur ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba ye minnu bɛ sirabaw boli a y'a ka lajɛ kɛ kunungo welewelemada ni laɲini dɔw kɛra u fɛ ka ɲɛsin chauffeur ma ani minantigiw ni jamana ma min ye Abubakar Kulubali n'u b'a wele ko Garanbe n'ale ka kumalasela ye ale ka kumakan bɛ an bolo yan basigi baliya min b'an ka jamana kɔnɔ ani jatigɛwale ka maaw ka kɛwaleya minnu b'an ka jamana kɔnɔ an balimakɛ Mohamed Kante ka bɔ États-Unis ale ye dantigɛli kɛ an bɛna ale fana ka hakilinaw di mawuludu ɲɛnamali baaraw kɛra min ye denguli ye dugawudon kɛra Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ hali n'o y'a sɔrɔ degun yera yɔrɔ dɔw ta la basigibaliya o ye o sababu ye taji sɔngɔ yɛlɛla motikaw fɛ yen min ye moti kɔnɔna na sa taji kɔni ale sɔngɔ yɛlɛla dɔrɔmɛ 10 o farala ka yɔrɔ dɔw la lemurukumuni Falayi ayiwa ko lemurukumuni tonnen na anw bolo ko nka k'a tɛ ka ye Kayi dɛ Kayi ko lemurukumuni bɔlen don cogo min na bi ko nka ko Kayi kɔni k'a tɛ ka sɔrɔ yen ji k'o di musow ma Gawo minnu tun y'u sigiyɔrɔw bila sa jibondo o dilanna ka di olu ma yaasa u bɛ se ka ji sanuman sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na sifin minnu bɛ Bamakɔkurakaw fɛ yen olu ye wulikajɔ kɛ kari tɛmɛnen k'u ka bɔlɔnw caman k'olu furan yaasa 22 septembre nata défilé min na kɛ ka kɛ o ɲɛbila baara ye CSDM ale ɲɛmaa kura n'o ye Bayidi Darame ye ale ni minisiri Musa Agata min bɛ maliden minnu bɛ kɔ ka olu ka ko kunna ka taa fara Abibu Sila kan olu ye ɲɔgɔn ye kɛ mun bɔra o kɔnɔna na an na o da outlook kan
min ye an ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri lasigiden kɔrɔw ka tɔn min b'an fɛ yan ani ambassadeur kɔrɔw ni consul kɔrɔw olu ne ale ye ɲɔgɔn ye Ablaye Amadou Si ani Ablaye Diop olu ka ɲɔgɔn ye min bɔr'o la Falaye ana o fana da maaw tulo kan Mahmud Dafe ale bɛ Irisilakaw fɛ yen Irisi kɛlen don ka bɛɛ wele sa ko seko ni dɔnko k'an ko k'an sinsin bere k'an sinsin an ka tabiyaw n'an ka taabolow kan maanifinya bɛ se ka ja cogo min Mahmud Dafe ale b'o kɛnɛ ka Irisilakaw fɛ yen farikolo ɲɛnajɛ la an ka npogotigininw olu kɔni taara demi-finale la Falaye u ni voisin de bɛ bɛn u y'an gola bati 57 44 min ye sisan sa cɛmisɛnw olu ta bɛ kɛ bi olu fana bɛ jouer bi quart de finale la n'u ye se sɔrɔ olu fana bɛ taa demi-finale la sɔɔni sisan an bɛna nin bɛɛ lajɛlen walawala maaw bɛ se k'a faamu cogo min Falaye bamananw ko kɛlɛ cɛfarin o b'i mada tɔgɔtigi ye ko jo a ti maa ni fanga cɛ Falaye ko min ye cɛya ye kuma mugu jala in tɛ koyi kulusi bɛ maa caman na o tɛ cɛ ye ka sigi ka kuma ka waso musokuluw cɛla o ti maa kɛ cɛ ye cɛ bɛ dɔn cɛ ka walew cɛ ka taabolo cɛ ka sew cɛ ka siraw cɛ ka tabiyaw ni a ka kow kɛcogo cɛ bɛ dɔn o de fɛ Falaye bi an b'an ka wolo masiri tabaw fo Falaye walayi dali ka di ɲaamɛ ye nka kɔkuru b'a bali se min b'an ye nin waati in na an bɛ ka o baara kɛ nka bi se caman bɛ Mali armée ye bi waati tɛmɛnen ninnu na nin dɔgɔkun yɛrɛ daminɛ na a kun kɛra i ko anw tɛ da jamana in kɔnɔ yan Falaye ka sabu kɛ mun ye anw sigira fo Folo de y'an k'a lamini o nana sɔrɔ mun fɛ Falaye dugu ka dɔgɔ Togoda ka dɔgɔ Kɔpolo ka dɔgɔ Babolo ka dɔgɔ Jitɛmɛyɔrɔ ka dɔgɔ Sugujɔyɔrɔ ka dɔgɔ Dɔgɔjɔyɔrɔ ka dɔgɔ anw ka jamana kɔnɔna na mun tigiw tɛ weleli kɛ su ani tile karisaw ni karisaw nalen no anw fɛ yan u nana anw bali marifa t'anw bolo se tɛ anw ye a y'an magɛn Falaye kabi u bɛ taa ni ka segin f'u nana an ka dugudenw ta ka sigi u yɛrɛ cɛla ye k'a fɔ o ma k'o ye bɛnkan ye ka tila k'a fɔ dugudenw ye anw ni anw tɛ koyi anw ni wolomasiri tabaw don anw ni jamana bolofara maaw don anw ni maires don anw ni préfets don anw ni sous-préfets don nka Falaye waati kelen Togodala maaw olu de ka ɲɔ malo da dumunifɛn selen bagan bɛ bila ka don o la ka tila k'a tɔ jeni o tɛ sɔrɔdasi ta ye o tɛ faama ta ye o ye bɛɛ lajɛlen jɛ ye olu kelenw olu de bɛ jaga sara Falaye an ka dugulamaaw siranko jugu bɔrɔ 20 o 20 i bɛ bɔrɔ kelen da a tɛ ku i la diɲɛ kɔnɔ i ye malo sɔrɔ o i ye ɲɔ sɔrɔ o bɛnkan bɛ yɔrɔ minnu na n'i tɛ bɔrɔ kelen bɔ k'a da hali n'u tɛna a ta i kɔni b'a bɔ k'a da bɔrɔ 20 o 20 na bagan bɛ minɛ ten o bɛɛ la olu tigiw sigilen don aw cɛma ko olu ni aw tɛ Falaye n'olu ni aw tɛ o ni jɔnni don aw dɔw tilara tuguni ka don o ko la bi n b'a fɔ Falaye Segu mara bolo yɔrɔ dɔw bɛ yen bi olu ta tɛ ko maaw bɔra kɔkan ka na dɛ terroriste wɛrɛw tɛ olu ye dɛ olu ye anw yɛrɛ ka dugula denmisɛnw hakili yɛlɛmalenw ye mun donna maa ninnu fɛ bi n'u ko anw tɔw ti da an ti suna an ti to yen f'u ka an bɔ an dabolo la k'an ka sɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɛ u ta ye soforola maa minnu tun bɛ baganw lakɔlɔsi kɛ Falaye minnu tun bɛ dugu kɔnɔna cimisɛnw kɛ olu de kɛra marifatigiw ye bi ko an tɔw ti da an ti lafiya an ka nafolo ti k'an ta ye olu de bɛ k'u cogo bi anw kunna n'o tɛ terroriste yɛrɛw bɛ yen bamanciwale kɛbaaw yɛrɛw bɛ yen a tɔ nana kɛ sa u y'an ka togodaw yɛrɛ to yen koyi ko f'u ka don an ka dugubaw de kɔnɔ o fana na tuguni maaw bɛ weleli kɛ k'a fɔ wolomasiri tabaw ye karisaw bi yan u nalen don anw ka tɔgɔjɔ la u nana nin sugu jɔ don u ye nin kɛ tan
nin kabila ina u ye nin kɛ tan u nana nin waliya in kɛ u y'an ka misiri minɛ u ye nin kɛ u taara k'u bɛ segin ka na fala ye ni ne nana to senna sa sɔrɔdasiw olu n'u ka fɛɛrɛ don fala ye maa si t'o dɔn nka an bɛ min fana f'u fana ye fala ye u ka to k'an ka fantan ɲumanninw lamɛn k'o fara u ka seba ninnu kan ka baara kɛ ni a ye maa caman bɛ yen bi olu mɛnɛ kɛlɛdagatigiya la sa a sera olu ka segin so sa dɛ sinɔn olu kɔni olu on dirait n'i mɛnna yɔrɔ la n'i tɛ ka nɔ bɔ i bɛ segin kɔ boloda dɛ fala ye o ɲɛmaa minnu bɛ ten cogo la falen bɛ kɛ cogo min na dagabaw la n'o ye commandement ye u k'o ɲɔgɔnna fana boloda dugumadaw la dɛ an k'a lajɛ o fana bɛna mun di yɔrɔ minnu na bi n'an ka dugudenw bɛ Dumaguwa na n'u bɛ kule la sɔrɔdasiw b'u cɛ la u man ca dɔ ka far'u kan i n'a fɔ sayikaw fɛ yen interfleuve kɔnɔna na fala ye k'a lajɛ a sabanan ye mun ye fala ye maa bɛ yen k'i bɛ kibaruya di i yɛrɛ fana k'a to a ka kɛ kibaruya jɛlen ye i bɛ fɛn minnu fɔ i k'a fɔ i diinɛ ni ŋaniya cɛ i ka n'i ta kɛ ten dɔrɔn k'an ka sɔrɔdasiw wele ka taa n'u ye kɛnɛ kan kɛnɛ mun na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko janfan kɛnɛw don o fana b'a la fala ye nin waati laban in na armée ye taabolo falen sabula folo tun ye kan lamini ka ban u kun ɲɛsinnen don yɔrɔ min ma an k'o ma la capitale Faba Bamako jama fanba bɛ yɔrɔ min na bi Mali kɔnɔna na yan ko f'u ka o siraw fɛn fɛn bɛ bulonla k'o bɛɛ tigɛ fala ye nin wulikajɔ in senfɛ fana dɔw fana bɛ yen olu kɛlen ka taa janda maaw ɲɛ sanubɔ siraw la dɛ Keɲeba b'o la Buguni mara b'o la sanu b'an ka jamana yɔrɔ minnu na o siratigɛlaw fana bɛ yen armée de ko sisan ale ti mɔ la tuguni marafatigi e tɛ olu ka gun maa ye u t'i dɔn fala ye k'u tɛ maa si to yen tuguni kibaruya fɛn fɛn bɛ ka di bi a bɛɛ bɛ ka sɛgɛsɛgɛ a bɛɛ bɛ ka wuli an yɛrɛ ye dɔw daluya sɔrɔ fala ye u y'o wulikajɔw kɛ ka se sɔrɔ olu la armée ye a ka taabolo min falennen filɛ nin sisan fala ye jiko kuma tɛ fɔ tuguni an fɔnsera o kuma tɛ se ka fɔ ɲɛmaaw ɲɛna tuguni ni samiya tɛmɛna o kuma t'a la tuguni a fɔra ko bɛɛ ka wuli k'i jɔ wa min ye wolomasiri tabaw ye fɛn damadɔw bɛ olu fana fɔra u ɲɛna nin waleya minnu filɛ senna nin ye ale ni da ka sunɔgɔba in ti bɛn tuguni bɛɛ ka wuli k'i cɛsiri kuma tɛ ɲina jamana ɲɛmaaw kalikan don ko fo défilé ka kɛ Bamakɔ kɔnɔna na boulevard de l'indépendance la fala ye o dun tɛ se ka ɲɛ k'a to an lamini jamanaw an minnu bɔ ɲɔgɔn na dɔwɛrɛ t'olu da su ni tile sisan est-ce que terroristes tɛ se ka Bamako minɛ est-ce que terroristes bɛ sɔn ka Bamako minɛ i bɛ nin kuma kalantan ni kuma danintan de mɛn u da su ani tile ka suuru ka kɛ anw ka jamanadenw kan armée ko ale y'a faamu fala ye ɲɔgɔnye dɔw kɛra gunola ɲɔgɔnyew don an t'an da don o la o ye sɔrɔdasiw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ baara kɛcogo ye o baaraw bɛna wolo mun na an kɔni ye min f'u ye an b'a fɛ k'a ye de san t'a fɛ k'a mɛn tuguni wa an ye min ye fala ye tile fila in na yɛlɛma donna baara la yɛlɛma min donna a la an bɛ min fana far'o kan fala ye u ka n'u bolo jigin tugun dɛ sabula an bɛ min lakɔlɔsi ni bingali kɛra anw fɛ yan ni yɔrɔw atakɛra anw fɛ yan fala ye o tile fila o tile saba ka taa se o dɔgɔkun kelen ma an bɛ wulikajɔ sugu bɛ kɛ ninnu minnu bɛ yen n'olu ma se ka sɔrɔ ka fa u bɛ segin ka t'u labɛn an ka tow kɔnɔna na an ka kɔw kɔnɔna na an ka kungokolonw kɔnɔna na an ka falaw kɔnɔna na ka t'u labɛn k'u kɔ ka tila ka na an ka duguden kelenw kama tuguni o b'a sɔrɔ wolomasiri tabaw olu taara ka bɔ yen fala ye armée ka hakili to o yɔrɔ in na sabula o degunba bɛ an ka marabolo caman kan wa dugu dɔw fana y'a yira an na fala ye a ka d'olu ye armée ka t'olu fɛ nka olu yɛrɛ b'a dɔn olu ni ala n'a kira cɛ armée bɛ taa cogo min a tɛ se ka taa nka motow u k'olu ɲini ka d'olu yɛrɛ ma k'olu fana labɛn yaasa fɛɛrɛ min b'u bolo ka se ka kɛ ne b'a dɔn kɔni ni armée sera ka se anw ka dogofiri mara la fala ye ka taa anw ka farabugu kɔnɔna ninnu na n'u y'a kɛ i n'a fɔ dugudenw bɛ ka min laɲini farabugu tɛ dɛ fo suwa la fo forêt de Wagadu dan na u bɛ ɲɛ sɔrɔ a la sisan parce que mun don terroristes tɛ o suwalakaw b'a f'i ɲɛna ko maa minnu tun b'olu ka baganw mara fala ye ko olu de bɛna jaga minɛ olu la u ka bagan na sisan wa a tɛ ku cɛ si la
ika ngara da ula sabula ulu yɛrɛ bolo ka ca ni u ye wa marafa b'u bolo marifa ta an ka maaw bolo an y'an to o Moti mara ni o Baɲangara mara ni o Seware mara ni o Kulukoro ni fɛnw na sisan a bɛ ka walangana ka na Sikaso ka jigin ka na Kayi ka na an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen na armée ko sisan stop maa ma n'i ye maa ye siganamaa don a fɔ finitigiw ye wulikajɔ tɛ bila ka sumakɛ dɛ fala ye o de hukumu kɔnɔna na i y'a ye k'a fɔ min ye baro kɛlɛtigi ye a ko k'a b'a da bɛɛ tulo kan Bamanciwale Njugawale kɛbaa maa 10 u sera ka olu bɔnɛ u ni na Kayikaw olu fɛ yen o wulikajɔ kelen no o cɛsiri no o dinikajɔ hukumu kɔnɔna fana na tuguni fala ye u y'o ko to sen na yaasa baara minnu kɛra wulikajɔ ni cɛsiri kɔnɔna na n'u ka service force spéciale ni renseignement u y'o waleya kelen fana kɛ ka u tɛgɛ da moto caman kan téléphone portable caman o bɛɛ lajɛlen sɔrɔla wa sɛgɛsɛgɛliw olu tɔw bɛ sen na baro kɛlɛtigi ko k'o ka wolomasiri tabaw fo o wulikajɔ min sera ka kɛ Kayikaw fɛ yen Kayi tɛmɛnen kɔfɛ basigi ni ɲɛɲinini hukumu kɔnɔna na wolomasiri tabaw ye maa wɛrɛw fana bɔ baara la tuguni fala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka lakana maaw n'u bololaminɛw la kɔlɔsili la o kɛra Zena Seribalakaw fɛ yen Seribala i b'a dɔn k'a fɔ ye dugudenw olu sɔnna ka kibaruya ɲɛnamaw di armée ma armée wulikajɔ kɛ sa Segu mara kɔnɔna na duguma ani sanfɛ o Bamanciwale kɛbaa ninnu ka t'olu bɛɛ lajɛlen bɔ baara la pewu a yira k'a fɔ sa Bamanciwale kɛbaa kɔni pipɔgɔden u y'olu fa o yɔrɔ la minɛn caman fana sɔrɔlu bolo n'o ye kɛlɛkɛminɛn ye n'o ye moto ye n'o y'u ka kibaruya dilaw ye baara tɔ a bɛ senna yen bolo fana kɔnɔna na fala ye armée halisa a ka kibaruya di hukumu kɔnɔna na ka kɛ ni wulikajɔ minnu bɛ senna nin kalo in tile 10 su fɛ k'a dugu jɛ tile 11 na wolomasiri tabaw u ka sinsinniw n'u ka wulikajɔ n'u ka kibaruya jɛnjɛnɛw sɔrɔli hukumu kɔnɔna na yɛlɛmani Kayi mara la ani Ɲoro u ye wulikajɔ kɛ ni pankuru ye fala ye su ani tile gosili bɛ kɛ kɔ ka togo a bɛ kɛ ɲɛ kan o cogoya la Bamanciwale Njugawale kɛbaaw kɔni kun dogolen don yɔrɔ yɔrɔ la o marabolo la u bɛ k'u ka gaw bɛɛ lajɛlen kari u ka dogo yɔrɔw k'olu bɛɛ lajɛlen ci ka bɔ yen baara in k'a bɛ to sen na ko fo ka taa se waati min ma min ye Bamanciwale kɛbaaw f'u dogo yɔrɔ labanw armée ko ale na taa u nɔfɛ ka taa u bɔ baara la ye fala ye nin waleya ninnu de ɲinina a mɛnna fala ye sisan i b'a mɛn an ka dugudenw dɔw da ko dɔw bɛ ka marafa bila u bɛ marafa kɛ cogo di u bɛ taa marafa bila yɔrɔ dɔ la ka na don olu cɛ la o fana kibaruyaw préfet b'aw fɛ yen sous-préfet bɛ yen polisi ɲɛmaaw bɛ yen a ye kibaruya d'u ma fala ye maa dɔw bɛ yen Bamanciwale kɛbaa ninnu tun y'olu minɛ ntɛnɛn tɛmɛnen Kayi sira la Sɛgɛlakaw fɛ yen u ko k'u kɛlen k'u minɛ maa minnu b'a la n'olu ye jamana wɛrɛ maaw ye u y'olu bila kɛrɛfɛ minnu ye maliyɛnw ye ni Mali biométrique b'olu bolo olu bila kɛrɛfɛ musow ni cɛw cɛkɔrɔbaw ani denmisɛnw olu fana bila kɛrɛfɛ u tilara ka olu bila ko nka sisan fala ye min y'u ka ko gɛlɛmayɔrɔba yɛrɛ ye maa minnu bɛ yen ni bugunatigɛ sɛbɛn tɛ u la k'olu de bɛ sɛgɛn u bolo wa n'u y'aw tila ten u bɛ dɔw ɲɛsiri u bɛ taa ni dɔw ye u bɛ tila ka segin ni dɔw ye wa kuma dɔ la u b'aw lamunumunu aw yɛrɛ sigiyɔrɔ kelen na fo k'aw kunkolo ɲagami ka sɔrɔ k'a fɔ a ɲɛna k'a ka taa a ka so dɔw minɛna lundi kunun de olu sera Bamako fɛn dɔ fana b'a la fala ye an ka dugudenw ko olu bɔra Senegal dɔw bɔra Senegal an ka ɲɛmɔgɔw k'u hakili to nin yɔrɔ fana na kosɛbɛ fala ye sɛgɛn min ma d'u ka Senegal ka bɔ Senegal dancɛ la ka se an ka jamana kɔnɔna na u ko k'an ka finitigiw ye wari minɛ u la a yɔrɔ caman na dɛ k'u k'u hakili to o fana na papier ko t'a na sira fɛ papier b'u bolo musaka bɛ ka minɛ u la an ye nin fɔ yan an ko yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen ni wari kan ka di ye fala u ka taa afficher sa i kan ka joli sara mun de kan ka sara papier bɛ maa minnu bolo u bɛ ka na Mali la u bɛ sɛgɛsɛgɛli ni fɛn minnu bɛ kɛ tiɲɛ don armée bɛ ka dɛmɛ kɛ yaasa ka se k'u latɛmɛ nka minnu bɛ lakɔlɔsili la frontière la u fana k'a jateminɛ nin waati u fana ka fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan sa sinon minnu sera yan kunun fala ye u ko ko olu donna chauffeur min kun o de ye chauffeur ba sigilen chauffeur ɲɛma jɔlen a k'u ma aw kana siran ne tɛmɛna ninnu na yan u ye maa sɛgɛsɛgɛ ne kun an kɔni an ye heure 2 kɛ nka u tilara k'u bila a y'aw ka sɛbɛnw yira cogo min
ayo jija ka sebon to bolo te ma shi kana jaga na tige so ber ko fala usira no korom so ale kire na gabi ale da duguma uya salo kana nai katla ko hagli sigi nga ko sira nunu na mi ye garsige ni munu mine sira dawla aka chala fo te tanu uliye nga ni brisa nyami ni ko gara yoromi o de ka gele kosebe parce que ko sisa u kunte dugudenw minɛ u yɛrɛ ko k'u bɛ ka dugudenw minɛ kun min na u y'o fana fɔ fala ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ nin waati in na u fana bɛ ka kunnafoni di kɛ nka an ka hakili to an yɛrɛ la ne y'an ka denmisɛnnin caman ye ni y'an ka kunnafonidila caman ye u b'a fɔ k'u bɛ kuma kɔkari fala ye olu kuma kɔkari tɔ olu bɛ maaw ka kuma k'a la ne bɛ ka maa ka kuma kɔkari ne y'o k'a la kaban e m'a sago kɛ yan a ye nin fɔ nin yɔrɔ in na a y'o lamɛn k'e bɛna o kɔkari ayi o to yen pewu kana maga ale ta in yɛrɛ la fiyewu o to yen an mago foyi t'o la tuguni min bɛ fɛ k'a fɔ jamanadenw ye o fɔ u ye dɔw fana bɛ yen olu bɛ u jaw ta k'o nɔrɔ u ka fɛnw na k'a jira k'a fɔ k'u tɔgɔla kuma b'u ka kibaruya du kɔnɔ na nin bɛɛ y'u dɛmɛli de ye a bɛ ɲinɛ u kɔ de ka kibaruya sanuman di an ka jamanadenw bɛ se ka kisi cogo min na sɔgɔmada in na nin ye an donkan ye yanni an ka don an ka kibaruyaw kɔnɔna fala ye n'a y'i ja fana an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka taa New York kaw fɛ min ye Kante ye k'ale sɔrɔ n'o ye Mohamed Kante États-Unis dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda fala ye ka kɛ ni waleya minnu b'an ka jamana kɔnɔ anw ka ségrégé kɔrɔ n'o ye Mohamed Kante ale bɛ New York ni waati in na a fana y'a hakilila di han jamana ale kɔnɔ kibaruya la bɛɛ lajɛlen n'i ka kuntilenna don an ka Mohamed Kante ale lamɛn IM secrétaire général anw ka lycée de Badela la ani an ka Badelabugu ekɔliso la o don an k'a lamɛn. Bonsoir M. Kante, an nani fɛ k'i hakilinata dɔn Mali situation sécuritaire ko la. Merci madame pour votre déplacement. Avant d'aller Djaranye, sans négative question, on met tas black et follow en sanga furuma. Civil kunda et militaire kunda, on l'a qu'à faire pour on l'a qu'à rosma, on l'a qu'à faire la même chose. On a besoin de tomber, on l'a qu'à kenner douma. Sans négative question répond par rapport à la sécurité actuellement au Mali. J'aimerais avec votre permission permission qu'on a là pour féliciter et encourager le président du CNT, le général Malik Diaw, avec les membres du CNT, où il y a budget là, où il y a diminué qu'à 2 milliards et quelques millions, où il y a diminué qu'à le budget là. Vraiment, ça c'est quelque chose important. On va follow bouiller, on va encourager, on va féliciter. Jamana be jotani ni y'a jateminɛ jamana kɔnɔ gɛlɛya bɛ yen aw ka budget mun ye ka dɔ b'a la bɛɛ ka dɔ bɛ k'a la vraiment an bɛ se k'a fɔ félicitations à eux et chapeau au général Malik Diaw n'o bɔra yen question sécurité bɛ yɔrɔ min na bi bi in na a ma nɔgɔn parce que an ni mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn na comme an b'a fɔ tuma bɛɛ an t'u dɔn i t'u ye. Maintenant, on m'a mis un droit, on m'a fait malin payé. On a femme au demain. On a sorti demain. On a sorti demain tout le cas dans Karim Mogodjou là. Ou information. On a bécalé l'information de on a femme. A kera sorti sekunda
a kɛra gendarmerie o a kɛra police kundo a kɛra sapeur pompier niveau n'i ye sigana mɔgɔ i ka sigida fɛn fɛn na i ka famaw labɔ a kalama parce que ni information tɛ an bɛ kɛlɛ fɛn fɛn na a bɛ gɛlɛya an bolo matériel b'an bolo moyen bɛ yen équipement ni fɛnw bɛ yen parce que bi bina bingali bɛ kɛ an ka population kan mɔgɔ b'a fɔ drone bɛ nin char combat bɛ nin blindé bɛ nin blindé bɛ yen mɔgɔw bɛ yen mais kɛlɛ ani mɔgɔ min ɲɔgɔn na kɛlɛ min don u bɛ population cɛmancɛ la o ɲuman mun ye population bɛ se ka information di pour que an bɛ se ka u kɛlɛ cogo min na o la an bɛ welewele lase an ka dugutigIw ma chef de village bɛɛ ma chef de canton bɛɛ ma an ka préfet ni bɛɛ ni i ka dugutigi ni chef de village bɛɛ n'u ka jɛ ka baara kɛ population bɛɛ n'u ka jɛ ka baara kɛ a ye sigilamɔgɔ fɛn fɛn a ka duguda la a ye sigilamɔgɔ fɛn fɛn a ka yɔrɔ la a ye famaw labɔ a kalama a ye famaw labɔ a kalama joona pour que u bɛ se ka précaution ta ka dankari mɔgɔ juguw na o dɔrɔn de sécurité fɔra bi bi in na sinon mɔgɔ bɛ fɛn min fɔ tiɲɛni ka nɔgɔn ni ɲali o ka mobili jeni mun kɛ alimɛti kelen bɛ se ka mobili jeni ne ye marifa ta k'i jɔ sira gidɔrɔn cɛmancɛ la ka marifa ci sanfɛ bɛɛ bɛ siran ni mɔgɔ sera ni mɔgɔ bolila i bɛ alimɛti kelen bila dɔrɔn o mobili jeni o tɛ tiɲɛni ka nɔgɔn ni fɛn bɛɛ mais an b'a fɔ population bɛɛ de baara bɛ population de bolo sisan population de kɛlen ka information di i ye sigana mɔgɔ yɔrɔ o yɔrɔ sɔrɔsiw labɔ a kalama an ka famaw labɔ a kalama gendarmerie labɔ a kalama policiw labɔ a kalama sapeur pompier mɔgɔw labɔ a kalama i ye sigana mɔgɔ yɔrɔ o yɔrɔ an kan ka famaw ladɔnniya u ka wuli k'u jɔ u jɔyɔrɔ pour que u bɛ se ka dankari mɔgɔ juguw na baara min don a ma nɔgɔn mais n'an bɛɛ tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an bɛɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka jamana lajɛ jamana wɛrɛ t'an bolo ni Mali tɛ jamana foyi t'an bolo ni Mali tɛ an bɛɛ ka ɲinɛ Mali la an bɛɛ ka ɲinɛ Mali la chacun de nous doit se soucier du Mali an bɛɛ ka miiri Mali la Assimi ko tɛ Mali ko de don Malick Diaw ko tɛ Mali ko de don Moro Kone ko tɛ Mali ko de don Sadio Kamara ko tɛ Mali ko de don Ablaye Mayiga ko tɛ Mali ko de don an ka jamana lajɛ jamana foyi t'an bolo ni Mali tɛ o ɲuman min maliyɛnw cɛ ni muso denmisɛnnin maakɔrɔ an bɛɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka Mali lajɛ jamana wɛrɛ t'an bolo dɛ ni Mali tɛ o ɲuman min an bɛɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka Mali lajɛ halisa an bɛɛ ka ɲinɛ Mali la an bɛɛ ka ɲinɛ Mali la Mali sɛgɛnna Ala ka Mali kanu don maliyɛnw na halisa Ala ka Mali kanu don maliyɛnw na halisa an bɛ an ka sɔrɔsiw fo minnu bɛ kɔrɔn Kilebi fan bɛɛ an bɛ wuli k'an jɔ an b'u fo u bɛ cɛsiri mun na nous sommes fiers de tous nos militaires qui sont au front la patrie ou la mort nous vaincrons. Fala ye Mawludu ale ɲɛnɛmayara Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ dugawu don bato min ye kuranɛ kalanw ye alamisa n'o kun ye kunungo ye wajulu olu kɔni kɛra kabini arabasu ka dugu jɛ kunungo alamisa la fala ye min ye rasulu ale ka bangeli kɔfɛ denwuli o kɛnɛ fana sigira zen kumaw kɔni ye tali kɛ bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kan bɛɛ la yaasa malidenw bɛ se cogo min na k'u bolo di ɲɔgɔn ma wajulu ni kalanw o kɛra tumutukaw fɛ yen a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko sankore ale tɔgɔla bɔlɔnba o kɔnɔna na min ye diinɛ ɲɛmaw ye diinɛ matarafabaw min ye afizulu kuraniw ye sa ka taa se tumutu yɛrɛ kadiw ma u bɛɛ lajɛlen laadalaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ tuguni ka na bato kɛ olu ka dugawu kɛ kun ye Mali fasoba jamanaba in ye u bɛ se ka taa ɲɛ cogo min cɛfɔ ni kanbɛ bɛ don an ka jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min wulafɛ fana fala ye u y'o kɛnɛ kelen fana sigi tuguni ka dugawu kɛ jamana ye bɛn ni kelenya o bɛ se ka na cogo min na o waleya kelen o de fana tun bɛ segukaw fɛ yen ani Moti ka taa se Bankasima ɲɔgɔn ye diinɛ kanubaw ye min ye Mamadu diinɛ kanubaw ye olu kɔni bɔra sa jamakulu kana ni wajulu ninnu ni kalansen ninnu lamɛn fala ye gɛlɛya n'a ta bɛɛ
yoroso mawludu ale sera ka kɛ koyi yorosokaw fana taara ka misiriba la ka ala wele min ye ala dugulen tɔgɔ min bɛ yen ka kɛ ni rasulu ka bangeli ye kalandenw ni morikara ɲɛmɔgɔw u bɛɛ lajɛlen ni alimamiw ko gɛlɛya n'a ta bɛɛ u ye wulikajɔ kɛ ɲoro di sahel min ye mohamɛd uldo sɛgɛna ye n'an b'a wele ko bu ye ale ka kalandenw olu fana nana kosɛbɛ ka bɔ diɲɛ fantan naani burkina faso moritani cote d'ivoire niger ka taa se senegaliw ma olu nana ka na mawuludu kɛ bu ye fɛ kɛnɛ ka ɲi sa mali jamana ale ye wasa don maa min na k'o bila ka taa kuma tɔgɔ la mawuluduko hukumu kɔnɔna na o kɛra yubaba ye ale min ye an ka baganmara ani sɛnɛ minisiri ye i y'a yira sa k'a fɔ min ye yubaba ye ale kɔni ye kibaruya laseli kɛ kibaruya laseli minnu senfɛ sa baara minnu sigira sen kan a y'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ k'olu kɔ yaasa moritani ni mali dancɛ la basigibaliya min bɛ bi maaw bɛ se ka hakilila tigɛ cogo min ka kɛ ni wolomasiri tabaw ka wulikajɔ ye min ye bɛn ni kelenya o sinsinni hukumu fana kɔnɔna na hali bi min ye ɲɔrɔ di sahel talilakaw olu fana ye laada time kabajagitilakaw bɛɛ lajɛlen ye dugawu kɛ i n'a fɔ mawuludu la a bɛ kɛ cogo min na san o san a yirala sa k'a fɔ ko nin kɛnɛba ninnu kɔni sigira bamakɔ yan fana usumani sherifu madani ayidara ale yɛrɛ wajulu kɛ tarata su araba su ka dugu jɛ alamisa la kununko kunu wulafɛ fana n'a ka kanubaw n'a lafasabaw fala ye olu ye dugawu ta fana kɛ stade omnisport modi 26 mars ale kɔnɔna na waliya in suala baya haidara ale fana ye su kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sabatɛrɛ na min ye nurudin banjugu ye ka taa se sheikh sufi bilal ma ninnu bɛɛ lajɛlen ye dugawu don kɛ jamana in ye basigi ni lafiya bɛna cogo min na bilasirali kuma olu caman fɔra nka fala ye ko ɲina ko tumutu fatiya kɛrɛnkɛrɛnnen o taara jamana ye o kuranɛ kalan anw petipetininw kun sen t'o la koyi ne buranakaw kɔni o kelen fala ye aw ta ma ko tɔnbɔkutu la misériesia o ye kuranɛ kolo de ye n'u y'i ko n'o ye kɔni a ye taa de ɲɛna o maa kɔni bɛ lajɛ de sa e bɛ taa de koyi ala ka sababu ɲuman kɛ an bɛɛ lajɛlen bato ala k'u bɛɛ lajɛlen minɛ fala ye n'an bɔra ye an bɛna moti ko taji sɔngɔ ko yɛlɛlen don nin waati in na nin kalo in tile 10 n'o o bɛnna araba tɛmɛnen ma motikaw y'a ye k'a fɔ ko dɔ farala litiri kan ko fala ye 150 taara kɛ 160 ye yɔrɔ caman na min ye taji yɛrɛ sɔrɔli gɛlɛyalen don u y'a yira sa ko waleya in ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ koyi sitɛrni minnu bɛ yen n'olu kan ka na ni taji ye olu de sen sumayalen don moti dugu kɔnɔna na i n'a fɔ a bɛna cogo min na kɔrɔlen min ye maaw kɔni siranna u ye wele bila jamana ɲɛmɔgɔw ma ko fɛɛrɛw sigilen don sen kan fala ye k'u ka sitɛrniw bɛ segu u bɛ na o armée b'a ka baara la a ka se ka s'u ma fala ye n'an bɛ t'o hukumu kɔnɔna na sinakɔr i b'a dɔn k'a fɔ ko ale ye chauffeur ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu belebeleba y'an ka jamana kɔnɔ donibatalaw sitɛrnitigiw kamiyɔnbatigiw min ye sinakɔr ye a jabala b'an yɛrɛ kɛrɛfɛ yan farajɛ parking kɛrɛfɛ ɲɛmaaya o bɛ bagayogo ninnu bolo u ye lajɛ de kɛ fala ye waleya min filɛ senna nin ye olu ka tɔndenw de b'a sirabaw kan lonseni konatew garan bɛ ninnu ka taa se a mobilibolila tɔw bɛɛ lajɛlen ma fala ye an ni mun tɔgɔ dɔn an ma min tɔgɔ dɔn olu bɛɛ lajɛlen de bɛ siraw kan su ani tile min ye seku darame ye ale yɛrɛ denmisɛnnin galabu kɛnɛ ye sitɛrni kɔni ale y'o wane ye olu ta ye Côte d'Ivoire sira ye fala ye nin bɛɛ lajɛlen sinakɔr ko ale ye lajɛ kɛ lajɛ in kɔnɔna na mun sɔrɔla la an ka Boubacar Kulubali n'an b'a wele ko Grand B sinakɔr ka kuma lasela an ka jɛ k'ale lamɛn. Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ɲɛ bɛ Abubakar Kulubali Grand B la nin waati ninnu kɔnɔna na chargé de la communication au bureau Sinakɔr Mali Malisiwaro ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛ yen ni o ye Sinakɔr Mali ye a secrétaire général ye Musa Bagayogo ye a ko ka foli di chauffeur bɛɛ lajɛlen ma ani bolifɛntigiw fo ka se jamana marabagaw ma ani doni sannaw n'o ye minɛ sannaw ye a ko a kumakan fɔlɔ a kelen kɔfɛ ka ɲɔgɔn ye kɛ bi a bɔra ka ɲɛfɔli k'an ɲɛnɛ bataki la an ka bɔ ka min ɲɛfɔ aw ɲɛna nin waati nin kɔnɔna na kuma fɔlɔ o bɛ ɲɛsin chauffeur yɛrɛ ma bɛɛ ka janto yɛrɛ la ka dɔ fara kunnafoni ɲiniw kan sanni an ka sira boli daminɛ sabu ko a bɛ tɔɔrɔ b'aw kan nin waati in kɔnɔna na degun bɛ aw kan ka sababu kɛ sira yɛrɛ matarafali ko gɛlɛya ye
jatigɛ wale ko la wa sira yɛrɛ matarafali ko sira cɛngo juguya b'o la a ko a bɛɛ lajɛlen fɛn o fɛn mana sɔrɔ siraw kan ko a bɛɛ lajɛlen sɔrɔla faso ko de la ka taa balo ɲini ka don faso kɔnɔ ka taa taji ɲini ka na ka taa fura ɲini ka na di fasodenw ma ka o kɛnɛya o kuma fɛn o fɛn mana anw sɔrɔ o taa ni segin cɛ fo a ka dɔn k'a fɔ o tɔɔrɔw k'o sɔrɔla faso jɔ le sira sababuya la o kuma k'a bɛ foli di aw ma ani ka aw hakili jigin faso la a ka dɔn degun min b'a kan aw yɛrɛ ka degun ɲininen tɛ a sɔrɔla faso koɲa de la a ko chauffeur minnu bɛ bolola nin waati ninnu kɔnɔna na ni o bɛ jatigɛ wale tigilamɔgɔw ka bolo kan n'o kɛn bɛ k'o minɛ n'an ko otages a k'a bɛ tasibila kɛ ka taa o chauffeur ma k'a bɛ dugawu kɛ u ye ko ala ma o ɲuman bɔra kana fara anw kan an ka tɛmɛ ni an ka baara ye a ka kumakan filanan o bɛ ɲɛsin bolifɛn tigiw fana ma bolifɛn tigiw a ka janto conducteurs la zango minnu bɛ taa ni ka segin kɛ ni waati minnu bɛ nin waati in na n'o bɛ taa ni ka segin la mɔgɔ t'a dɔn u bɛna waati minnu kɛ jɔlen wala mɔgɔ t'a dɔn o ye waati minnu kɛ jɔlen an taara deli jɔliw ka ko kuntalajan ye sabu fini tigilakaw b'u ka baara la an da bɛna se o ma a ko nka a bɛ ɲini bolifɛntigiw fɛ a ka hakili to a ka nin mobili bolibagaw la n'o ye u ka musaka ko ye o ye jɔli minnu kɛ walima u bɛna jɔli minnu kɛ a ko a bɛ tasibila kɛ ka taa bolifɛntigiw fana ma tuguni kokura cɛnni donna minnu kun ala man toro k'a ɲɔgɔnna wɛrɛ sɔrɔ minɛntigiw commerçants k'a bɛ tasibila kɛ ka taa aw fana ma ko cɛnni min donna aw fana kun minnu bolofɛn cɛnna nin koɲa in na o k'a bɛ tasibila kɛ ka taa aw ma k'ala ma toro a k'a ɲɔgɔnna wɛrɛ caman sɔrɔ nin kumakan damadɔ de sɔrɔ anw fɛ bi an ka secrétaire général Musa Bagayogo fan fɛ syndicat national des chauffeurs et conducteurs routiers du Mali ko an ka bɔ ka min ɲɛfɔ Mali chauffeurs ɲɛnɛ ani dunan chauffeurs ɲɛnɛ farafinna chauffeurs bɛɛ lajɛlen ɲɛnɛ a k'a dɔn k'a fɔ n'a bɛ boli nin waati laban in kɔnɔna na k'a ka kunnafoniyaw ɲini fɔlɔ ni ka sɔrɔ ka sira boli daminɛ n'a fɔra ko yɔrɔ min ye farati ko ye an ka yɔrɔ janya ka bɔ o la k'a bɛ dugawu kɛ Mali jamana farafinna jamana Ala k'a bɛɛ lajɛlen basigi kunnafoniya di waati mɔgɔ wɛrɛ aw ma nin waati in na a balimakɛ n'a badenkɛ Garanbe min ni Sénégal ka secrétaire général y'a lase anw ma ko an ka cari aw k'an bɛn aw k'an bɛn aw k'an bɛn diɲɛ waati. Fala ye nin waati in lemurukumuni ale bɔlen don fo k'a sɛbɛkɔrɔ bɔ a kɔni tonnen don Bamakɔ yan kosɛbɛ nka min ye lemurukumuni ye k'a bɔliba in n'a ta bɛɛ Kayikaw fɛ yen k'a sɔngɔ ka gɛlɛn nin waati in na dɛ min ye lemurukumuni ye maa minnu bɛ taa san ka taa feere olu y'a jira k'a fɔ ko fɔlɔ u tun bɛ bɔyɔrɔ sɔrɔ 2500 la sisan o kɛra min ye 3500 ye ko salongo nin waati kelen olu tun bɛ ka bɔrɔ sɔrɔ o la nka bi a tɛ ka sɔrɔ o la sofɛriw ko olu ka nabaliya ani sira tiɲɛni ani basigibaliya min bɛ yen k'o de kɛlen don ka lemurukumuni a sɔngɔ yɛlɛ bi kosɛbɛ n'o tɛ a ka fisa dɛ u bɛ ne yɛrɛ ɲɛ ko n'a ye kuma caman Fala ye n'i ye firigoni falen u nana bila ye de lemurukumuni a matarafa a ka fisa kosɛbɛ muso minnu bɛ yen n'olu y'u sigiyɔrɔ bila kalan kɛra olu kunna Masinakaw fɛ yen min ye muso 20 ɲɔgɔnna minnu kɔni ye gɛlɛya sɔrɔ n'u y'u sigiyɔrɔ bila u kana se ka to ten bololaminɛ yɔrɔ dɔw ka se ka o sɔrɔ u yɛrɛ ye o kalan kun cɛra nin kalo in tile 11 Masinakaw fɛ yen kalan in sigira sen kan sa jɛkulu fɛ n'o ye Latifu maaw ye olu kɔni y'a kɛ sa k'a waleya kɛ kun ye min ye ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna na n'u kɛlen don k'u sigiyɔrɔw bila n'o fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ye PDI ye min ye baara in ye sa musaka bɛɛ lajɛlen kɔni o bɔra jɛkulu fɛ sa jɛkulu min bɛ yen n'o ye programme intégré développement ye APIDEF olu de ye musaka di o hukumu kelen fana kɔnɔna na sa ka se ka ji sanuman sɔrɔ ka di maaw ma maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila sa sefa wari 20 o donna o la États-Unis ale gouvernement fɛ ka di maaw ma Gawo mara kɔnɔna na u ka bolofara min bɛ yen n'o ye USAID ale nɔ y'o ye baara in kɔni a yira sa ko a kɛ kun ye min ye maa minnu bɛ yen bi n'olu kɔni kɛlen don ka gɛlɛya sɔrɔ Mali ale kɔrɔnfɛ yan fan Segu mara ni San maraw
ka taa se moti maraw kɔnɔna na sa ka se ka waleyaw sigi sen kan olu bɛ se cogo min na k'u yɛrɛ ta nka musaka ninnu a bɛɛ lajɛlen tɛmɛna diɲɛ seleke naani ka maa minnu sigiyɔrɔ bila olu ka tɔn hukumu kɔnɔna na n'o ye OIM ye a n'a bolofara min bɛ yen ka taa se jiko bɛ ɲɛnabɔ an ka jamana kɔnɔna maa minnu fɛ yɔrɔ in kɔni kurubo kari la nin kalo in tile 9 alijanabajankaw fɛ yen Gawo marabolo la ale yɛrɛ bɛ Gawo komini o kɔnɔna na fala ye musow ka kɛlɛ bana min bɛ yen n'o ye sina bana ye n'u b'a fɔ ma ko cancer de sein ale ni col de l'utérus o kɛlɛ baaraw sigira Gawokaw fɛ yen kalo in tile 10 sa nin kɛnɛyabolo in fɛ sa yaasa ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ sen kan maa minnu bɛ yen n'olu bɛ musobanaw olu furakɛ ka taa se denmisɛnninw ka banaw ma olu kɔni ye don sigi sen kan don bɛ ɲɛfɔli kɛ nin waleya ninnu bɛ se ka kunbɛn cogo min ka se ka ɲɛfɔli kɛ musolakaw ye baara ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen e ko a ko bɛɛ lajɛlen tɛna ɲɛnabɔ Bamakɔ yan wa septembre kalo ale tile 16 ka taa se a tile 20 ma a kuncɛli baaraw olu na kɛ Bamakɔkaw olu fɛ yen minisiriw ka ko hukumu kɔnɔna fala ye an ka jamana minisiri min ɲɛsinnen don jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko ma n'o ye Ablaye Diop ye cɛjan selen ale maaw bisimila maa minnu bɛ yen n'olu ye ambassadeur k'an ka jamana tɔgɔ la ka consul général kɛ fo ka taa se lasigiden baaraw ma olu ka tɔn ɲɛmaa ye maa min sa o ye kalanfa min ye Ablaye Amadu Si ye ale yɛrɛ kɔni nana sa ka na min ye Ablaye Diop k'ale kuma ɲɔgɔn ɲa u ka kumaw ye tani kɛ min ka amical min sigilen don n'o ye olu ka tɔn amical ye maa minnu bɛ yen n'o ye maakɔrɔw ye n'olu ye lasigidenya k'an ka jamana kɔnɔ olu tɔgɔla tɔn o bɛ se ka baara kɛ cogo di fɛɛrɛ ni dabali minnu b'u bolo ani hakilina minnu bɛ u la ka se ka jamana yɛrɛ dɛmɛ ni u ka hakilinaw ye u y'a jira ko diɲɛ bɛ ka taa sira min fɛ bi olu kɔni sigilen ɲɛ bɛ fɛn caman na u bɛ se ka bilasirali kɛ gouvernement ye Diop ko dayɛlɛlen don koyi waati o waati ja min Ablaye Amadu Si ye a n'a ka tɔndenw ka na fɛɛrɛ minnu b'u bolo n'u tɛ se o la fana fala ye ko maakɔrɔw don u k'a sɛbɛn k'a fa siri k'ale kɔri a na maa bila min bɛ se ka t'u ka hakilinaw ta ka baara kɛ ni a ye fasodenɲumanya waleya min filɛ nin ye Diop ko dayɛlɛlen don bɛɛ ye maa bɛ yen ko miiriya ɲuman b'i la fɛɛrɛ ɲuman b'i bolo i b'a fɛ ka jamana in de dɛmɛ ka jamana senkɔrɔma don fala ye olu kɔni dayɛlɛlen don i ye ka se ka i lamɛn maakɔrɔ ninnu a y'u yɛrɛ fo u si bɛ yɔrɔ min na bi o n'a ta bɛɛ faso kanu a b'u dusukun na cogo min a b'u nin na o cogoya la wa k'u nɛnɛ ka na u ye ale fana ka baara ja a bolo ko ni Ala sɔnn'a ma u tɛna fama ɲɔgɔn ma yaasa ka se ka hakili jagabɔ kɛnɛ dɔ sigili sɔrɔ hali n'a bɛ kɛ kalo kɔnɔ siɲɛ kelen u ka se ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ hakilina kura minnu b'u la diɲɛ yɛrɛ taabolow la u ka se ka jamana ale dɛmɛ ni o ye Ablaye Diop ale ni olu maakɔrɔw ye o kuma kɛ fala ye minisiri min bɛ maliden minnu sigilen don kɔ kan ale an ka maliden minnu bɛ tunga la sa olu ka tɔn belebeleba 2 ɲɛmaaw bisimila fala ye minisiri Musa Aga Atayer nin kalo in tile 10 ale y'a ka minisiriso dayɛlɛ tɔnjɛkulu belebeleba 2 ye a fɔlɔ o ye Haut Conseil malien de l'extérieur ye filanan n'o ɲɛmaa ye Abibu Sila ye filanan o ye CSDM n'o ɲɛmaa ye Beyidi Dramé ye fala ye ko fɛɛrɛ kɛnɛ min kun sigira an ka jamana kɔnɔ n'o ye forum ye n'o u ye FIDI ye ale kun y'a laɲini sa ko ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ malidenw ka tɔn fɛn fɛn lajɛlen b'an ka jamana kɔnɔ ko k'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan u ka kɛ kuluba kelen ye u ka jɛ ka kuma ka don da kelen fɛ hukumu kɔnɔna na sa Musa Aga Atayer ale tun ye welewelemada bila bɛɛ lajɛlen ma tɔnjɛkulu fɛn fɛn bɛ yen bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ o fɛɛrɛ kɛnɛ in kɔnɔna na an ka adamadenya an ka tabiyaw n'an ka maanifinya kɛcogo sinsinnen don cogo min tungarankew bɛ se ka don ba la cogo min na sa o de la min ye Beyidi Dramé ye ne ale ye Conseil supérieur de la diaspora CSDM o ɲɛmaa ye ale fana nana kɛnɛ in ka fala ye a ko CSDM ko olu kɔni tun bɛ kiiri la koyi san 7 kiiri u ka sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen tun bɛ kiiri tigilamaw bolo tɔn ɲɛmaa y'a tali ko hukumu kɔnɔna na fala ye ko min ye kiiri tigilamaw ye mai kalo tile 15 san 2025 fala ye k'u ye ale lakodɔn k'ale kɛ CSDM ɲɛmaaba ye bi ka sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen d'a ma k'o tɛmɛnen kɔfɛ tuguni u ka tɔn n'o ye CSDM ye a récépissé original u y'o ta k'o di ale ma koyi nin kalo in tile 9 sa ko ni ale ka gɔrɔsi n'o ye septembre kalo tile 9 ye tribunal ye ale ka gɔrɔsi de a ma a ko min ye baara kɔni ale labɛnnen don min ye Haut Conseil malien de l'extérieur ye n'o ye Abibu Sila ka tɔn ye ani ale u ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma
Musa Aga Atayar kɛrɛfɛ yaasa baaraw bɛ se ka ɲɛ cogo min ko miirina min bɛ olu la o ye bɛn ni kelenya ye cɛ fɔ ni kan bɛ an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na sa ka baara kɛ jamana ɲɛmaaw ka laɲini ye min ye an ka maliden minnu bɛ tunga la u bɛɛ lajɛlen ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ Beyidi Darame ko nin y'ale ka laɲini ye gouvernement yɛrɛ fana n'o ye minisiri ye ale fana y'i sinsin o kelen kan ale ka minisiriso sigikun ye o ye fɛɛrɛ o fɛɛrɛ b'a to malidenw bɛ se ka kuma kelen fɔ maliyɛn minnu bɛ kɔ ka k'olu ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen kɛ kuma kelen ye k'a taabolo bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ka to ka ɲɔgɔn lamɛn hali n'o y'a sɔrɔ tɔnw bɛ yen tɔn ka se ka kuma ɲɔgɔn fɛ ka se ka fɛɛrɛ kelenw sigi sen kan k'o bɛ ale ka baara nɔgɔya a bolo a ko sa ko tɔnjɛkulu fila minnu nana a b'u bɛɛ lajɛlen fo u ka nali la wa ale sigikun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ale Musa ale sigikun ye malidenw bɛ se ka bɛn cogo min na fɛn fɛn bɛ kɔ kan ale y'ale ka baara ye fala ye an bɛ taa Saint Petersburg fala ye Saint Petersburg don lamina na tariku dayɛlɛ ye Vladimir Putin ha fala ye i bɛ Putin dɔn i y'a tɔgɔ mɛn fala ye Putin ni Putin sɔrɔ cogo fɔri ye i bɛ masaya segin Ala ma Putin fa sɔrɔsi de kun don a tun bɛ kɛlɛdaga de la waati min na irisiw ni diɲɛ kɛlɛ bɛ sen na falaw nana mugu de ci k'u ka dugu bɛɛ lajɛlen ci k'a ban pewu u ye su bɛɛ cɛ k'u bɛɛ kɛ kamiyɔn kɔnɔ a taara fɔ Putin fa ɲɛna ko a muso fatura han fala ye fatuli in fɔlen a y'a ɲini kɛlɛ ɲɛmaaw fɛ a ko n bɛ se ka n ɲɛ da n den kan n muso kan wa u ko k'o bi bɛn u taara n'a ye fala ye kamiyɔn in falen don su caman na nka su bɛɛ lajɛlen cɛla a ɲɛ b'a furumuso sen na kɛnɛma a ko a ka ɲɛmaaw ma ne ɲɛ bɛ sen min na nin ye ne furumuso sen fala ye a ma sa han u y'a bɔ jama cɛla o de kɔfɛ Putin ka sɔrɔ ka bange den kelen don dɔ la an bɛna don a tariku kɔnɔ Saint Petersburg a tɔgɔ kɔrɔ ye Leningrad de ye sisan n'a kɛra Saint Petersburg ye tariku la don la an n'an da don o fana na k'o ɲɛfɔ an bɛ taa ye seko ni dɔnko lajɛ belebeleba de bɛ yen diɲɛ seleke naani maaw minnu ni irisilakaw ka bɛn ŋunanfan kelen jɛɛrɛ tanna o de sigira sa seko ni dɔnko tigilamaw olu tɔgɔ la Mali tɔgɔ la sa minisiri min b'an tɔgɔ la ye fala ye o ye Mamu Dafe ka bɔ Segu ka ɔnzɔnu dɛ ale fana ɲɔrɔnka do fana o ye awɔ ɲɔrɔnka do fana Mamu ale de y'an ka seko ni dɔnko minisiri ye baara in daminɛna kalo in tile 10 a bɛ taa kuncɛ kalo tile 13 min ye minisiri minnu bɛ sa seko ni dɔnko ani diɲɛ magobatigi minnu bɛ seko ni dɔnko baaraw kɛ irisilakaw y'u wele ko waati sera sa k'an ka segin an kɔ koyi an ka seko ni dɔnko k'an k'o ta ko k'o don ba la yaasa an ka siniɲɛsigi o bɛ se ka sinsin cogo min baara min bɛ ka kɛ nin ye fala ye minisiri Mamu Dafe kuma ta kɛnɛ kan a ko irisilakaw ma aw filɛ ka nin don min sigi nin ye dɛ nin bɛnnen don anw ka san yɛrɛ de baara ma koyi ne de ye an ka jamana seko ni dɔnko minisiri ye Général Asimi Goyita sago la ani Mali ɲɛmaaw sago la ani malidenw sago la n bɛ min fɔ aw ye anw ka jamana k'a daminɛ janvier kalo fo ka na se sisan ma ne ka baara ti wɛrɛ ye ɲinan san de kɛra seko ni dɔnko san ye tubabuw wulila k'u jɔ de ka tɛgɛrɛ fɔ Mamu ye a ko seko ni dɔnko fɛn o fɛn ni maanifin b'a kɛ hali seko ni dɔnko tɛ maa de kan ka bila fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛfɛ fɔlɔ maa ye mun ye maa y'i taa cogo ye maa y'i fini don cogo ye maa y'i ko kɛ cogo ye maa ye i yɛrɛ de ye fɔlɔ fala ye k'olu ka adamadenya tabiya kɛ kun ye nin de ye i ye an ka jamana siya o siya ta bɛɛ bɛ maanifin de ladɔn fɔlɔ k'o lamɔ ka ɲɛ k'o lamɔ ka ɲɛ k'o dilan ka ɲɛ k'o bila siniɲɛsigi ɲɛ Mamu ka kuma na a ko n'olu ye nin don in ta ka nin waleya in ta k'a fɔ k'u b'u sinsin o kan Mali ka fɛɛrɛw ye minnu ye baaraba minnu kɛra Mali kɔnɔ Mali yɛrɛ bɛ ka fɛn minnu sigi sen kan a n'a o dankɛnɛmaw ye u k'a dɔn k'a fɔ ko baara in bɛ sen na olu fɛ yen lajɛ in senfɛ Saint Petersburgkaw fɛ yen fala ye min ye Mamu Dafe ani irisiw ka minisiri min bɛ u ka seko ni dɔnko kunna a n'o kan ka ɲɔgɔn ye jɛrɛ in ale hukumu kɔnɔna na maliden minnu fana bɛ yen yanni Mamu Dafe ka segin ka na n'olu fana bɛ ɲɔgɔn ye i n'a fɔ jamanakuntigiw la i ni minisiriw bɛɛ fɛ cogo min ka hakili jagabɔ kɛ ka ɲɛfɔli k'u ye bana kibaruyaw la yanni a ka segin ka na Mali ale kɔnɔna na sisan an bɛna Bamako n'an bɔra Leningrad an bɛna Bamako
amta boulevard de l'indépendance la falay ko ñina défilé abina na ke 22 kero korola no oye Bamako ta kero koroy na ma fo mako boulevard de l'indépendance Bamako kurakaw fe ka damine wolofa bugu bolibana kana bla quartier du fleuve la falay sada jambolon jamba mimbe défilé na la take Bamako kura demsanu ndene kari temene ulu bora ku ga yoro furani damine anye min soro kene ka nga jako fle an wele bila bɛɛ ma an bɛna papier nettoyer donc an bɛ nin baara in kɛ kuma caman mais bi an y'a baara daminɛ a initiative Mawokura jeunesse ye jɛkulu ye depuis an sigira an kɛlen don ka commission de sigi bon bi an bɛ commission mun kɔnɔna la o ye commission min chargé don assainissement ni environnement na olu de ye nin baara in initié donc an n'a mɔgɔ dɔw filɛ nin ɲɔgɔn fɛ ale min da don a la o y'a kɛ hakilina min kɔnɔna la. Donc, je vais vous présenter tout le monde. Je suis Birima Diara. Je suis Mawokura. Je suis jeunesse. Je suis commission d'assainissement et environnement. Je suis membre. Je suis une initiative. Je suis un changement. Parce que nous avons un changement. Changement, mesdames, je suis jeunesse. Je suis jeunesse. Je suis activité. Mais vu que le 27 septembre, cadre Konala, 27 septembre, on allait, on a un indépendance, auto, voilà la ligne, Kagina Mambo, pour que, on a pas béni pour que, on a signé la Konala, nous, nous roulons. Un initiative de temps, pas béni nous nettoyer, à Yuruti, on a clair à Pentri, Kanya, Begaye, 27 septembre, Konala, al présent mettre la monument là, au moins, on a quartier côté, un génocide Joro. Parce que les jeunesse, c'est vrai qu'il y a un quartier nettoyé. En vrai, un Joro il a Malibola. Un Joro est mieux quartier. Un Joro est mieux Malibola. Donc, on a un quartier. Donc, à la jeunesse, nous faisons pas rien. Ben, faisons pas comme un tatou. What un péage qui est quartier là. Là, on veut d'abord comment on va parler là. Avec d'abord Mériga Barala. Avec quartier Djea. On a fait des Benyawala, Amédake, ou même Mérim Roule, toujours à l'autorité. Aya Bogabla, Ayaga Borabla drone, one de Mewanachi, Juna, Araboya, Baranaga Barafui, Amola Inukufe, one at the Maiti, Kaboya, Pasanga, a Petri, Donin Yamache Parasama Petri, Kaben Pendim, Lala Putimanda Sidama, Kabutimanda Kumima, Kabutimanda Katima. Donc, le bon vive la jeunesse de Si ça, un pareil, à quel nous un programme de Konala. Donc, programme, madame, on va dire, bon, on a un programme 2 semaines. Bon, 2 semaines qu'on a la marque au week-end fait. Samedi, dimanche. 2 week-ends. Donc, il y a d'amener signer les 7. Donc, on a chini. Semaine, le 13, le 14. Donc, on a la blanc là. Donc, on a là. Peinture et peinture, on a pour la sang. Bon, on a peinture pour la le 19, le 20 mai. Pour y avoir la peinture. C'est ça. Et on m'a bien amené à nettoyer. Mais, ma chama a nettoyé, on a nettoyé la drame, on a signé, on a tout le temps, à vous pour accueillir. Donc, on a créé un blanc en place. Pour que nous ayons un nettoyage là. Nous avons même blanc en place pour que nous ayons nettoyage là. Nous avons suivi pour que nous ayons bon, comment il y a un nettoyage là. Après, on a donc, nous avons donc amala nyama mne si ya kono ya la yini dapa der ko fene ka kono ya la yini bo kam go black ma wo munu fene tega suige ma be na ngora na ga sega ngo wa to wa nettoyage fo ya la yini ame fe boke bo en même temps ame mairie fene wole ame mairie wole ame appel ge mairie appel ge policier vous fene vous admis toi là alors vous fene to na en demain en nettoyage là des fois pour faire on peut pas encourager voilà merci. Merci. Mañana.
fal kolonyeje amanga kiwara kunche no bi sogomada na falai mali mbogotigi munun shima santa an woro soro walma santan woro choi ulube demi-finale la minye mali a ese soro angola kan bidurunu wolonvla binani ani kele demi-finale la sa ani voisin de benabe awa Côte d'Ivoire koni ana le benabe demi-finale la cɛmanu olu ka quart de finale bɛ bi olu ni Tunisie o bɛ taa nɛgɛ kanɲɛ 14 donc an bɛ dugawu don kɛ u ye halisa ala k'a tɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛ an ka basketikɛla denmisɛnnin ninnu bolo olu kɔni ni kupu de taara o wa i b'a dɔn ko ni kun y'u siɲɛ 10 ye musomaninw u ka Angola ci ya ni kun y'a siɲɛ 10 ye u ka Angola ci n k'u y'u minɛ ale retour de Angola kɔni n'a n'u bɛnna tuguni fala u t'an di koyi nka ne cɛw ta ma dɛ hali cɛw yɛrɛ n'an y'an fasa ja siɲɛ wɛrɛ u t'an ci o donc sɔgɔmada in na an bɛna na tila ka nin balontan in baskɛti in lajɛ ale kɔni bɛna na tɛmɛ bɔlɔlɔ siraw fɛ fédération malienne de ballon baskɛti olu ka bɔlɔlɔ siraw fɛ maaw bɛ se k'a lajɛ o kan Bubel n'o y'an grand frère ye Mamadu Konate Bubel an b'a fo ale bɛ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen cɛmancɛ la nin waati in na fédération malienne de basketball kɔnɔna na kibaruya ɲumanw ni kunnafoni jɛlenw k'o d'an ma basket ko ka o ye ale sababu ye an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn nin waati in na a yɛrɛ bɛ Kigalikaw fɛ yen sabula équipe nɔfɛ maaw ka ca fala ye ale ka baara ye ka se ka min ye kibaruya jɔnjɔnw ni fɛnw k'olu dilan ka ɲɛ ani sɛbɛn minnu bɛ sariya ko ta nasira fɛ o kun y'u bala na o n ko kun y'an ka denmisɛnninw ko k'olu olu tɛ petipetini ye ne ko ninnu ye nin nanfanw de ninnu tɛ petipetini yɛrɛ ninnu ye nin nanfanw de o ninnu ye anw mɔdenw de ye fɔlɔ an ye personne âgée de ye sisan o an bɛ dugawu kɛ ala ka juma timɛko ɲuman da ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'a d'an bɛɛ lajɛlen ma ala k'an bɛɛ lajɛlen sutura bato minnu n'an bɛna n'a kɛ juma in kɔnɔ ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 21 ni ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 18 ani Vamara Berthe bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruya min mana k'ale fana bolo ale na o da tulo kan a k'an bɛɛ nɛgɛ kanɲɛ 21 ne ni aw ani fala ye tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka galon bɔ an da